Mali ye jamana duman ye ba jɛnɛ jɛnɛba seka a ko ten ko cɛfarin jamana fana do a ko cɛfarin jamana do o kun do a ko n'an bi sugandeli fana kɛ kan kan hakili to maula minnu bɛ jamana ne ka o bila u dusu la a y'a fɔ nka i ka kuma tɛ danaya sɔrɔ ka gɛlɛn maa ni fi ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni jɛma kɛ dɛ o tiɲɛ dɛ ni ni maa ma jɛ i tɛ a tigi dɔn dɛ a ka gɛlɛn maa tɛ maa dɔn n'a ma jɛ ko ma a ka gɛlɛn maa tɛ da maa la n'a ma jɛ ko ma siga t'a la wa maa tɛ tigɛ maa la n'a ma jɛ ko ma a bi ten da maa la ko ni kelen tigɛ maa la ko ni kelen pewu nin de ye maaya ye wa tigɛzoya fana kɔfɛ danaya sɔrɔ ka gɛlɛn o t'i sɔrɔ fiyewu nɛgɛ ɲɛ tan sanga ye 20 ani k'a dɔ 6 sɔrɔ kɔrɔmoribo an bɛ studio bamindaw kɔnɔ nin waati na bi arabadonya la juin kalo n'a bɛ san kalo 6nan kofɔ ale tile 20 ani k'a dɔ k'a fɔ n k'i ɲininka ni saba san 2021 ni tuma in i k'a dɔ dugujɛ kɔni kɛra Bamakɔ ani Mali fan bɛɛ lajɛlen na wɛrɛw bɛ k'an lajɛ nin waati na ka bɛn suw kɔnɔ walima ka bɛn fajiridaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ i k'a dɔn k'a fɔ dali masa ka sebaya kɔnɔ o kama an bɛ lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila bisimila bɛ minɛ i k'a dɔn k'a fɔ Renouveau Fm ani a téléso o kan n'o ye Renouveau TV o kuma k'a f'i ma k'i sanogo marahaba ba min ni denmisɛnninw ni sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi kɔri baasi tɛ yen a tɔɔrɔ si t'u la tɔɔrɔ si t'u la an bɛ ala tanu i bisimila so fila masa ka tanu k'a barikada bisimila diyara n ye n b'a fɔ ko saha jabari wahido n'an y'ale tanu an bɛ rasulu tanu k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jiriya kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ an masaw ye sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara fana foli ni tanu ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ dugawu de ye an se ye k'o kɛ hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛɛ basi banakura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'a nɔgɔya n'an ka banbaatɔw ye anw yɛrɛ minnu bɛ an si tɛ tulogɛlɛya sigi la k'a dɔn k'a fɔ ala k'a ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an malolen kana bɔ yan ka t'u malolen sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ janɲo masa min ye i k'a dɔn kanuba jama ye sara t'an bolo ka d'u fana ma k'u ni ce u yɛrɛ ye dan t'olu la koyi san mun bɛ kanu a bɛ i k'a dɔn ala kama kanu ko fɔ nimisa t'o la ala kana n'u nimisa k'u ni ce u yɛrɛ ye u ka bisimila e ko k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan o fana i k'a dɔn k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an yɛrɛw fana b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la tiganikuru na kumaba ti ban nka kelen kelenw bɛ sugandi anw ye minnu sugandi ni ala ka jɛ ye o na kɛ kanuba jamakulu u tulo garijɛgɛ ye an'u ɲɛ garijɛgɛ ye ɲɛ jɛkulo jɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmadako ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala k'o nɔgɔyaw ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ sa k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye bisimila siribe kɔri baasi kɔni t'i yɛrɛ la maya ka kɛnɛ kɔni denbaya bɛ yen alhamdulilayi kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn baara in ye jɛ ka ɲɔgɔn ma baaraba ye wulikajɔ kɛbaw u bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ jugu ko fɔ kosɛbɛ awa tafili ture réalisation na Mackenzie le grand Mackenzie ale fana bɛ bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la nin waati na damelekɛ dɔ fana bɛ awa n'a kɔrɔ ye Abubakar Dambele ale fana bɛ yen o kuma ka dunanw bisimila k'u na k'u ɲɛnabɔ Keita Awa Kuyate o kuma an b'ale fana fo kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɔrɔmɔrɔ kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya o don i ɲinɛna koloma fila kɔ min ye Bakari Jara ye mon frère burankɛ a b'a ka coin na ye c'est mon frère burankɛ i ɲinɛna Kɛfa Sangare kɔ kamalen gulogulon ko ale e sécurité renforcée ona gafa noir do k'i sigi farati dɛ e kɔlɔsi dɛ attention o do de tension ye wa do min n'a ka bi murti e bɛɛ de bɛ bɔ a kalama kunbɛn cogo ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ a ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ i ɲɛ b'a la u ka fo k'u ka fo k'a dɔn u ka yɛrɛɲɛci kɛ ko ɲuman ni ala ka jɛ o kumana janjo an t'a minɛ n k'a kɛ ten n b'a d'i ma parce que n bɛ n bolo mɔnɔbɔ i k'a dɔn min ye annonceur ye laadala ɲininkali la n'o bɛ dali kɛ daadɔ ka arabadonya ɲininkali ko pourquoi ne pas le dire a dun bɛ fɔ kɔrɔmɔrɔ ko munna an tɛ a ɲininkali ne ka a sinsin munna a ti kɛ bi ta a b'i k'a dɔn anw ka taa ni ka segin jatigiw olu kun kan ko kibaruya ne ka o ko fɔ ko kumana jama bɛɛ kuleden min bi fara ɲɔgɔn kan ne ka don mobili kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ ko yala maa minnu ni olu bɛ nin wale in kɛ n'o surcharge ye ko kuma ko an ka kan ka ɲininkali min k'an yɛrɛ la yala u ni polisilakaw bɛnkan don wa y a-t-il un duel entre policiers et conducteurs
a bɛnkan t'u cɛ nka a gɛlɛyaba t'a la dɛ. Gɛlɛyaba t'a la. N'o tɛ bɛnkan t'u cɛ o. O ma darɔ ko ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Kɔrɔmɔrɔw ko min bɛ tali kɛ anw ka o kuma mobili minnu n'olu ka baara bɛnnen don ka maaw ta ni ka se u ma magoɲɛ yɔrɔw la a bɛ tali kɛ an ka sotaramaw la ka caya ni ninnu jateminɛ ko maa minnu y'a bolibaw ye i k'a dɔn k'u kɔni bɛ Mali jamanadenw fara ɲɔgɔn kan maa minnu n'olu ka taamalaw ye u ye k'a u b'u sɔɔri ɲɔgɔn kan ni k'u laban fɔ k'u ɲɔkuru sɔɔri Kɔrɔmɔrɔw k'a bɛ kɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko sarininw de farala ɲɔgɔn kan ko k'a sababu kɛ o kuma jamakulu de bɛ caya mobili kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin ye wale min ni maaw dabali bɛ ban a la wa i k'a dɔn k'a fɔ walejuguba don sabu ko maa minnu n'olu bɛ yen n'olu ka kan ka se ka sigi yɔrɔw la ko yɔrɔw ko a dantigɛlen de Kɔrɔmɔrɔw nka ko nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ wa u bɛ tila ni ka tɛmɛ i k'a dɔn anw ka taa ni ka segin kɔlɔsibaw olu ɲɛkɔrɔ n'o ye anw ka i k'a dɔn k'a fɔ polisilaka minnu bɛ circulation na ko kuma ko n'i ye nin wale in ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ mobili minnu ni u bɛ nin taama in kɛ o kuma n'u jɔra u ni polisiw ta kɔni bɛ kɛ min ye o da ye u bɛ taa Kaye ni ka u minɛ ni Kaye minɛ bɔra a la Kɔrɔmɔrɔw k'i tɛ ɲangili wɛrɛ ye ni ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ nin walekɛbaw ma ko k'a sɔrɔ walekɛbaw dun bɛ maaw ta ni k'u sɔɔri mobili kɔnɔ k'a jamakulu barika ka bon kosɛbɛ sabu ko n'i ye nin mobili ninnu ta k'u jateminɛ i b'a ye a sotarama fanba maa min ta ye i k'a dɔn sigiyɔrɔma maa 18 ka taa bila maa 23 bonyangu la nka ko yɔrɔ minnu yɛrɛ n'olu labilalen don a fɔ minnu ma ko ale ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye fiɲɛ bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min i k'a dɔn maa minnu n'olu bɛ don mobili in kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ Kɔrɔmɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don o kuma maaw bila yɔrɔ ye bi maaw sigiyɔrɔ ye bi i k'a dɔn k'a fɔ parantiw ani mobili bolibaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wa ko hakilila jiginna maa minnu n'olu fana bɛ yen n'olu kan ka nin wale ni k'a jateminɛ ni ka laban tuguni k'a kɔn o kuma na ko danga sigi a la sabu ko kuma caman na n'i k'a dɔn gɛlɛya ye mobili ninnu sɔrɔ n'o ye sirabakan kasara ye Kɔrɔmɔrɔw k'i b'a ye k'a fɔ a tiɲɛni barika bɛ bonya kosɛbɛ fo k'a sɔrɔ min ye mobili ninnu ye u dilanna kun min na a n'a ka kan ka dan jama hakɛ min ma ko ni baara in kɛra ka bila o minɛ kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya tɛ kɛ a la ko maa minnu n'olu ye i k'a dɔn sirabakan yɛrɛ taa ni ka segin jateminɛ kabaw ye n'o ye circulation kɔnɔna ye polisilaka minnu ka baara kan ka bɛn o ma olu kɔni ka kɛta ye min ye i k'a dɔn aw bɛ se k'aw sigi mobili kɔnɔ n'aw sera i k'a dɔn k'a fɔ polisiw ma fɛn o fɛn bɛ kɛ o da ye Kaye bɛ minɛ o min ma Kaye ma minɛ ka ban k'o ye kɛta baalen i bɛ tila ka segin ka na Kaye nɔfɛ i bɛ tila ka na Kaye minɛ i bɛ tila ka na ni Kaye d'i ma nka min wɛrɛ bɛ k'o kɔfɛ maa tɛ o dɔn o kuma ko nin ye wele ani k'a dɔn k'a fɔ nin ye laɲini ye ka ɲɛsin marakɛbaw ma marakɛbaa minnu n'olu ka baara bɛnbɛn nin ko in i k'a dɔn a jalatigɛliw ma u k'a dɔn ko n'i ye sotarama jɔ 100 o 100 bɛ yen ko caman bɛ yen olu de bɛ surcharge kɛ ni ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ minnu tɛ surcharge kɛ wa ko a bi kɛ i k'a dɔn taa ni ka segin jateminɛkɛbaw olu ɲɛkɔrɔ o ka kɛta ye min ye o da ye ka Kaye minɛ ye Lalo Kamara ale ka fasiri ye nin ye Lalo fasiri ɲana hakilila kunu fana ɲana nka dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲa cɛlakaw yɛrɛ la anw yɛrɛ de fana bɛ sɔn anw passager anw fana bɛ sɔn anw yɛrɛ de bɔ a ye sabali sa an bɛɛ b'an se yɔrɔ de ɲini a ye sabali sa an bɛɛ b'an se yɔrɔ de ɲini chauffeur kulo b'o la ale mago bɛ buruburu la a kan ka taa recette di a yɛrɛ ta kan ka sɔrɔ a la parantikɛ n'a labila ni dɔ ye chauffeur b'a fɔ k'o ti kɛ wa ayiwa polisikɛ mana an minɛ fana an bɛ tila k'a fɔ ala polisikɛ sabali an kɔrɔtɔlen don koyi wala denbayatigiw de an bɛna taa an dayirimɛ ɲini sabali sa i k'a bila o sabali polisikɛ bɛ sabali o sabalitɔ Kaye datugutɔ sa an bɛ 100-200 don kɔnɔ k'o di polisikɛ ma ale fana bɛ sabali n'o ye o fo k'a ɲɛ kɛ n'o fana sabali la anw yɛrɛ sabalilen bɛ taa an ka yɔrɔ la ka kasara mana kɛ digi bɛ kɛ jɔn na polisi sen t'a la chauffeur peut-être ale bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ parantikɛ b'i cun ka kɛnɛ minɛ yayiwa o kumana anw minnu ye delili kɛ k'a ye sabali a ka a dun tɛ fɛn bɔ passe la an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ma dɔn a y'an tɔɲɔ sa o y'a daminɛlen ye tun dɛ ka sɔrɔ anw de ko k'a ka sabali a k'a kɛ an bɛ ka ko k'a y'an tɔɲɔ bon fɛn dɔ bɛ yen nɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔ b'an yɛrɛw la n'o tɛ ni chauffeur ko k'a bɛ maa 23 don maa 18 bolifɛn kɔnɔ tɔ minnu b'a kɔnɔ a tɛ bɔ wa bolifɛn daɲa bɛ yen bolifɛn daɲa tɛ yen bilen n'aw bɛɛ bɔra siɲɛ 1 siɲɛ 2 chauffeur t'o kɔrɔbɔ 2 o nka aw yɛrɛ ye chauffeur deli k'a ka kɛ ala kama ka dɔ fara aw kan ala a fana t'i ban dɛ fɛn dɔw bɛ yen n'a tiɲɛ fɔra a bɛ faamu ala kosɔn sa annonceur u ka bi bɔ ye Dado Kamara ale ka fasiri Kamara baara ɲana la Dados
Ni ya fo. Yango. Ni ya fo. Koronya amun ba fu anda jama jela de. Marietuna atna mew. Isu ka mon fam do. Isu mon fam de do. Donc c'est la dados. Donc moi isu amika la dados wea. Ali ti arno cheminti atokobia. Janyo mosa indicateur de renouveau mba leta. Ni aleta kamale ni anaka kalum menyo na tuguni. Daramana aluko ne daki akembe kan nobla ke. Ikado kafo ko nyina kembe otaji munungo o yedina nguruka uye. Ikado danyekele ko femi ikado kafo alna ya sorangele ka anyere nyina ningo. Alna ya sorangembe ka anyere ka dombaliye. Jadisu jadi mauku ka ikado kene ka beka waraka tafe. Uko nimbi kusago soranga jamana kene ula katafe. Hakaja ikado buguda be bami no toko fora ka magutuke ka jin lamini no ye farabugu ye farabugu alete menengo jamana chamanje marabulo konna laibaye lafiate asigida mauye koi dinanguru kau olu fana be ikado farabugu kau ka jatenyo anakono daga sigimbe udala samuri daga matita matido iteta iti machi kabimme kalo kile muga anikile ba fulani muga anikile sana ninjagu ya daga jugu min sigile do ikado kafo dinanguru kau dala jatige wale tigila mau anika do jadi mau olu de kembe kata ni daga sigi aywa ko ikado ko uye munde ke udala mine kalaye ko dugu funangenu ko olu ni ulo masiri tabaw be jela ko olu de be kuna fundi ulo masiri tabaw ma ko jenu de be do no ona nyini kunyere to ya udala mine kala de doke no te mabika faso labla ibi faso ulo masiri tabaw labla ali shini ayadi wallahi uye dinanguru uye ikado udala mine kala keni ko olu be ka ikado ko funangenu de be ka ikado kuna funundi ku ni jengo manyongo yake laremefe no yanga ulo masiri tabaw ye karido ibaye kafo ko uye dabolo yere mana koy karido uye do faragele yoka kama do yere bana aywa ko do yere tora kula ko do ni tora kula kuna funu ya jira kafo ko femi ikado ningo isa aywa ko femi ikado kuna funu do be ulu masonga matole ani mabana ne jate kerengena ne foko sa sabuke uko ni ya ko datugo ko jakuma bo aywa minye ikado jate uye femi ni ulube ikado kafo uliga jo okofo ko de la nyine le bikoi ikado ulika joka keke yasa kadaka jugu ulika boni buguda ko fole indala akaja minye ikado kafo jatke wale keba tigla mau kembe ka buguda mau uninda dingani dala chugomina ku baluka lafia nuka taka sigi ni ikado nindungona kokela ikado ko nyeka nyini na jona de janjo ko note kibai kafo ko nini kololo ko kabike domina ko fana be ki adama ko jugu ye amsoro ka ulika giringa jodamine ay ko ni min vleni ye ko nama farati ko minye ikado salama wo ba fo mi mako salama sharia ko de bina sigini yoro ko fole nuna inafu ya daga sigi farabugu dala chugomina ko loi islamique ko nama farati o de bina sigini nuna na dalata wanyina kembu ko dramana lu ko ne daki ni ale kan no blase ya ya sama gabo eni ka tede rewu ko no danye kele do anemo uka bidon boli ako gelera agelera ko barabide yoro na kunu invité min to be furwa borla ale ya fo ko bankasi communauté tani flala ulu bela jele ko lu wajibi ale do ne ka son jati bo ka wajibi do keto ko tembulu ni badi bulo bi wasado momso sina ko ni bati ibi wasado momso sina o malaka no note dokera sade dokera do fora cherela ala koso nga nunu yire tu yire yemali de yamina kono bli nyere la gelera awo tu yire yemali de yamina kono ni bora bamako dafe gaba atoy farati de bamako yere lamini ne do problème vrai mi koromro dana yere be nyini ka da yingawo ka tuguni kateme ni marakebe mara yere bi yoromina ay woni ko ngele abi jigu de tigara jigi de tigara ni jigi tigara aka no ma chugo bi ba mi o dronde do ala ka no ya amin informateur koroboro mbe boni aye ni mi talike ka do ambalma muso ministre mi nyeshine do de maya olu kunga ngo kibara nyana bolima kama ko madam wadi je fune kulubali ka tara nyuro di sahel buye haidara ikado nyuro shirifuke o ba fo mako ila mi ko buye haidara met le point sur le i kai kodo be ayo olu je ya ni ko dandige ministre muso nyakoro madriba ko gir spiritual min be ikado ka fo angram ko buye haidara ko fo o kuma na ko hakilla jigina ministre min ni o bora ni aninjo ni nana o ko wati do kun kera ikado ko akunye ngun kado me olu ko ni kun kera ko ye ko mun ni ayira ka fo obi dambe ni kaanga ikado ka fo maya hakaw ni ka dangari ke ulaka kun kamana gbana o ko konna na ko be wa kunye ikado min bi talike amiskili ko boko yira
la badriba ko min no obi talike ni musula ko fole na ni ale fana ye ministre kurai min nyashine do de ni dembaya ni kado ka fo olu nyana balima ko awelela ikado nyoro di sahel ka olu fe ministre min nyashine do muso deun ani demsenu o fo ka se kado dembaya kunga kibara nyana bali bana wadi je fune kulubali ka ya kanu akile matade premier ministre no Dr Shogel kala maigay ikado ko koni ye kuluba de lawli wala sa olu ka ni ministre muso ye nika agungema kata ko ikado klo kuma okonnana kibara ni kurofone munun zoralla mimbi talike ka do nyuru shirifuke kuma ko aye ikado hakilla ni hamina jorna munun la soro abo ministre mi ni ale kumbe ni njoro na wati munun no kumbe ka kibara wara do di munun no lo kumba fe ka kesare akisauye o ko sare munun be ko utina ikado anga maya ananga hadamadiya nika ikado ugilido kana ke sababu ye nika anga maya nanga dambeu o kuma ko lo laburuja ko kuma ka koni kangarda o watila kuma ni gouvernement mi na sigile fle o kama to akoka bla dagrinda la aya kanu nika ikado ka fo ministry mi ni obi talike bada wadije fune kulwali anaka ikado ka fo jamo konjo yaw ulu ka bismillah bla nyoro di sahel ka fi ba ko ministry no ye Dr Shogel kala maige ale fana ye dabalu ni fero tige ni kan cide ani ka do cide do blakata kan tama ngonnana o kuma ko katama akumi bulika do fencha mamga o hakilla jigina ko hal nasro min bi talike Dr Shogel kala maiga wati temana buye rek nya kanu akabla ministry solami nyashine do administration territorial ani ka do ka fo o kuma na collectivité territorial ulu kunga ko kibara nyina bolima na be mine taraka di amabi waliba ko min bi talike ka do wadi je fune kulwali ale ko na ka jamakulu ko tara o ko hakili falin valon fona bulla feminga ode ye ko choroba ye hakila jiginge ko hakilito anga jamana ikado adinena ko hakilito adamela ko hakilito ikado kafo anga maya sinzimbirula yedo ko ma kana bayla machugo chugo ko korote kanganga ikado kafo hamino ani ikado kafo anga dada kro munum be no luye ikado maya sinzimbirwi kanga na ulu lafile inafo ayafo chugumina riba ko mi no bitalike ni mitri musui anaka tama nyon kuma ko mi bitalike angara mago buye Sherif Haidara la ya kanu ku kofle doni mali ka do dine jamana ye ko mali ka do ka fo dambe jamana ye o ka bi hakilla jinge wati do kun kera wati munun gonnan na ko kuma ko ulu ye jamana marabaw ulu ke ngania do ta ko ngania o makke utfe ko ye sam ulu fe ko bi ke sababu ye ne ka dangari anga dambila ananga maya konnana ko do kera inafo Amadou Kumbe fangana wati mina Amadou Tumani o kuma ko fana do kera inafo Ibrahim Boubacar Keita ale Kumbe ka do ka fo fangana wati mina kado ko ngania do ni saria do kumba fe ka labbe olu ya ye ka fo ngania no saria munun vle olu bi ke sababu ye ni ka jamana ikado adame anaka horoya ni kulu do bala ka bi gela do lanna ti dina yere binakun okan mi bi tarike amalisu ka manyama bami no angara ko buye kufo nyoro di sahel o kuma ko akoniye isinzi ni ngorofo kan kosobe o ko loi de genre kuma mi no bi sinna ani kado ka fo mi no bi tarike furu ketugo o fo ka se kado ka fo tinye ko kuma ka kala ni likado ka fo lajila mi na be ikado anga korolo nika olu lawuli o niku haklito olu la nyumana ga ko na manya ka fo ko kuma kanga ampa anga ikado bolu fo mbe kuna nanga dine nanga fo mbe kuna nika tantoro ikado ka fo nazara ka kodo la ka na ke gele abaye ka ye ikado ni ministry musui nika blasra ni ngumai riba ko wati minani ma ko fo le nungo ni nzire o ko aye sinzo korofo inga kosobe aye wele ka min bla umma ode ka fo hali wati do temena mimbi talike ka do sumelu bubel maiga no bi ikado okumana okume premier ministre la wati mina okunya kanu fanana ka fo kumana kuma mimbe ka fo ko mimbi talike lutu ngene walima cheni musuya obi se ka do anga kalanze una temena yo o balaw ni ko keleke obuye ya ikado ikanto ka fo mawo mabe no bi na ni ikado ka fo nga dame anga darja anga daula anga seko ni do munu la nyuma ko lu dangari ulla ko kuma ka bi geleya uko sigi ni ko temendo meli bel maiga ko oyo oke ya kan watila ba fo ma ko education sexuelle no ye ka cheni musuya ko kala do anga kala kono ikado ka fo sumel bel maiga ko ayira o mo fe ka bora ni ko keleke ko alina akwati ko no temena badriba ko mimbe talike ni ma ko folina o wati mina ko ye loi de genre ko fana me ka ye kibla ni kana nyefolike bandawla ni ka sikado senti ma nyema uma ko hakili to ni na nunu
sariya minnu n'o bɛ ta n'a bɛ ta n'i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni ka gɛlɛya ye a kɔrɔmuru o kuma ko u tɛna se ka jɛn ni a ye dɛ k'a y'o fɔ k'o jɛya o kuma ko mɔgɔw fɛ ko gɛlɛya wɛrɛ tun bɛ yen k'olu ka hakilina n'i ka yeta ye min ye o de ye diinɛ ni danbe n'i k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko u ka to a minɛ kɔnɔna na Georges François Traoré ale ka fara ɲɔgɔn kan ye nin ye an y'a bɔ informateur ka bibɔ la. Ayiwa kuma ɲana a bɛ gɛlɛya i k'a dɔn ninnu ka sabati anw bolo tuguni sabu i k'a dɔn k'a fɔ min ye walanda in ye o yɛrɛ ma di anw ka kalanso la fɔlɔ maaw jogo tiɲɛ bɛ i ko sɛkilimi wulu ta n'o walanda fana dira ka fara o kan o tɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila ye paraw ni bɔrɔkɔnɔbila tɛmɛ an taa so an tɛmɛtɔ sɔrɔ n ko a y'aw jɛngɛ an ka tɛmɛ latigɛ tɔ kun bɛ ko ye a y'aw jɛngɛ an ka tɛmɛ astafurula jajo masa Delta News Wamsiru Asama a bɔra bitugu a ko k'a kan ka fɔ ale fana ko k'a kan ka fɔ ko yala ko maliyɛnw bɛna se ka dusu ta tuguni wa ɲininkali gɛlɛn a ye tomi sigi dɛ ɲininkali gɛlɛn an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka baara banna a tɔ tora baro ye an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka dɛ Wamsiri yo tomi sigi bisimila a bɛɛ bɛɛ ka yɛrɛ ɲininka kun bɔ ko yala maliyɛnw bɛ se ka dusu ta tuguni wa malidenw bɛ se ka dusu ta tuguni a kɔrɔ ye jumɛn ye ko maa bɛ se ka kuma k'a sɔrɔ i ma fili ko ye ko min ye i k'a dɔn san 10 laban ye hakaja k'a ta san 2012 kana se 2021 ma ko ni san 10 laban in na ko Mali kɔni sigira malo kɛnɛ de kan lebu o kɛra anw taabolo ye i k'a dɔn malo ye segi fɔ anw bolo k'a sabu kɛ mun ye anw ka jamana k'an ka hakilila kunun kɛ dɔɔnin dɛ sabu kunun fɔ kun ye yaasa taasi ka minɛ bi o kadara kɔnɔ i b'a ye ko mars kalo 2012 san kalo 2 a yɛrɛ kun t'o bɔ ka kɔn i k'a dɔn k'a fɔ kalata ɲɛ n'o ye jamana ɲɛmaasigi kalata ye Amadu i k'a dɔn ale ka fanga tun kuncɛ ni nka i k'a dɔn jamana ɲɛmaasigi kalata kɛ ayiwa ko coup d'état dɔ nana kɛ n'o ye fanga dafiri ye k'a ɲɔgɔnna fanga dafiri cɛjugu ni fanga dafiri kolo ma kɛ Mali kɔnɔ wa ɲɔgɔnna ma kɛ farafinna bangun yɛrɛ kan fɔlɔ k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ k'olu ma deli ka ni ɲɔgɔn ye min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ko olu tun ye i k'a dɔn kɛlɛ kɛnɛ bila ka i k'a dɔn sentɛgɛ ni ko laban kɛ ni ka jigin so olu jiginna so o tun bɔ i k'a dɔn kɛlɛda la u jiginnen kɔ so olu nana mɔnɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na o kɛra fanga dafiri ye ni ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaa k'o ka fanga tiɲɛ a tɔ kun tɛ hali kalo 2 bɔ a mɛnɛ kun ye kalo 2 ye kalata bɛna kɛ k'o nana ni k'a dɔn k'a fɔ cika yɛrɛkɛ de ye anw ka taabolo caman na politikimaw olu kɔni i b'a ye k'a fɔ olu y'u sogo doni i diliba ni ka Wagadugu sigɛrɛ k'u nata anw kunkan ko kuma fɔ fadenw ka so o kumana ko an bisimilala Wagadugu a jamana ɲɛmaa fɛ min fana kɛn bɛ ka sentɛgɛ ta bi n'o b'a buranna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko kana kɛlɛ tun bɛ anw ni murutilenw dɔrɔn de cɛ n'o ye rebelliw ye o kumana olu tun yɛrɛ ye se sɔrɔ anw ka wolomasiri tabaw ka kaba k'a sabu kɛ janfa kun kɛra kɛnɛ kanko ye Wamsiru Asama ka fɔ la a ko yala ko i k'a dɔn an sogolo kun ye ka taa mun na Wagadugu k'a kun ye ka taa i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ an ka gwɛlɛya la k'o fana kɛra malo segifa ye anw bolo ko malo kundama kɔrɔtara kosɛbɛ ɲɛma sɔrɔ o ko la an ye ɲɔgɔn cɛ ka taa ye ka tila ka taa an yɛrɛ malo ye tuguni fa 2013 san i b'a ye k'a fɔ ko jadimaw olu fɔlɔla ka kɛnɛ minɛ dɔɔnin furancɛ fanga ma ɲɛmaa min kun bɛ a waati i b'a ye k'a fɔ o ye wele bila i k'a dɔn a teri jamana ma n'o ye Faransikaw ye ko n'u ma ɲaw ma ko jamana totɔ don o kumana ko Faransi fana y'a ka minɛnw cɛ ni anw ka kɛlɛ kɛnɛ sɛgɛrɛ olu nana sa ka na dansigi jadimaw ka taama sen na ko ni o kɛlen sa u jɛra ka baara bɛɛ kɛ ko nka ko a k'a dɔn Faransikaw olu welele ka na ko i b'a ye k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana min n'a y'a yɛrɛ ta k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ayiwa ka tila ka i k'a dɔn ka maaw minnu gɛn k'olu ka taa ka bɔ i fɛ k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ ka tila k'olu wele ko n'olu ma ɲɛ i ma k'e ko e ta ma se k'o tiɲɛnen don o kumana k'an ta kɛra o de ye k'an tilala ko i k'a dɔn yɛrɛmahɔrɔnya tabaw olu tun ye ni maa ninnu gɛn fɔ ka wulu su nɔfɛ k'u ka taa ten ko anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw na jɔ kɛlɛ jɔsen kan k'olu ye kɛlɛcɛ minnu dilan ala la k'olu ye faso kumabɔ fɔ ka taa se waati dɔ ma i b'a ye k'a fɔ yɛrɛmahɔrɔnya tafa yɛrɛ n'o ye Modibo Keyita ye k'ale ka wolomasiri taba dilan n'o ko mɔnɛ kun tɛ don olu la koyi ko i k'a dɔn Mali yɛrɛ kun bɛ wele kɛlɛ caman kɛnɛ kan an bɛ t'o janjo an b'o kunkɔrɔta sɔrɔ janjo masa ko
anw bɛ taa jamana caman na ka t'o kɛlɛ fana ban ko anw yɛrɛ ta de nana kɛ sisan sa i k'a dɔn kɛlɛba masa kɛlɛ b'i yɛrɛ fɛ yen o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo an ka i k'a dɔn k'a fɔ danbew bɛ yen ko o de nana kɛ i k'a dɔn maloyala fɛn ye jamana tɔw cɛla farafinna bankun kan ko n'i ye Modibo Keyita i k'a dɔn olu ka waatiw lajɛ u ye wolomasiri taba minnu dilan ko yala k'o kelenw don wa ayiwa ko i b'a ye k'a fɔ ko aw k'a dɔn anw ka wulikajɔw la k'an bɛ taa dankari jadimaw la i b'a ye an terilakaw n'o ye faransikaw ye olu farala an kan an ɲɛ se sɔrɔ u kan nka an sera Kidali donda la olu fana ko k'an k'an jɔ ye ko an don yɔrɔ tɛ yen ye o kumana ko munna i k'a dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔ ka na wolomasiri taba dunanw n'an dɛmɛ n ka ko la o kɛra i k'a dɔn kotigiya ye olu de ni anw ye kɛlɛ bɛɛ kɛ fo an selen Kidali donda la ko anw ka wolomasiri tabaw ti don yen nɔ k'o k'an ka fɛn dɔ da an bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan bambara a ma dogo wɛrɛ bɛɛ ɲɛna o tumana ko anw ka wolomasiri tabaw tɛ don Kidali ko Kidali dun ye Mali dugukolo dɔ ye k'a fɔ Mali dugukolo o kan ko Mali wolomasiri tabaw kana sen da yen nɔ k'o fana ye maloyala ko ba ye ko yala o tɛ malo dɔ ye wa wamisɛriw ye nin fɔ mɛ kalo 2014 san a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko anw ta kɔni kɛra girinkajɔ ni ŋaɲaki ye ko sabu ko min ye i k'a dɔn Bamanci Mamurutulenw ye rebɛliw olu ye anw koro k'an sɛbɛkɔrɔ koro u n'u jɛngoma ɲɔgɔn k'an ma ɲa min kɔ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa min tun bɛ a waati n'o ye i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ale ni a ka fanga ɲɛmaa ye n'o ye Musa Mara ye o fana ko k'olu na wuli ko ka jamana mara ko ka jamana yɛrɛ kotigiya minɛ ko ka wuli ka kɛlɛ ta i kunfɛ k'i kunda Kidali kan k'o fana taara kɛ i k'a dɔn malo ani i k'a dɔn k'a fɔ bɔnɛ ni sangalamaci ye anw bolo ani saya caman walahi k'o kɛra bɔnɛ ni sangalamaci ye anw bolo ko ka b'o waati wa tɔni min yɛrɛ tun b'anw na Kidali k'o bɛɛ banna pewu ko Mali ka Kidali ko yɛrɛ de banna pewu kabi ye o kumana k'i b'a ye Kidali mara o bɛ i k'a dɔn Mamurutulenw de bolo u sago n'u dungɔ de bɛ kɛ yen nɔ maa si ka fanga tɛ boli yen nka n'u sago ma kɛ o kumana ko jamana yɛrɛ o ka fanga kisɛ kelen tɛ ka se ka boli Kidali dugukolo kan min ye 2014 san ye i k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kɔlɔlɔ de nana wolo nin na ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement min tun bɛ a waati k'olu fana koronkojugu u taara i k'a dɔn bɛnkan dɔ ta bɛnkan min kɛra u yɛrɛ hakilina ye jamanadenw haju ma ɲininka ko accord d'Alger u koronkojugu 2015 sa u taara don da fɛ jamanadenw ma ɲininka u haju ma ɲini k'a dɔn a ma kɛ ni jamanadenw munafan ye ko ninnu ta kun ye mun ye k'a yɛrɛ lecture kɛ ka phrase jama ko waati fana fanga ta kun ye mun ye k'a yɛrɛ makara k'a ka fanga makara yaasa a ka sokɔnɔminɛnw kana taa ka yɛrɛ kɛ k'o kun y'o baara dɔrɔn de ye wa k'o nana wolo mun na o fana bɛ an bolo bi o ma se ka waleya ko nin bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛniw ni malow ye ko anw ni i k'a dɔn an kanu an teri jamanaw cɛ i n'a fɔ marakɛbaw b'a fɔ cogo min n'o ye Faransi ye o kumana k'i b'a ye k'a fɔ k'olu ka président funankɛni o fana bɛ k'anw ka balikuw de tontanto ko kɔlɔ k'u k'a sago ye k'u kɛ i k'a dɔn namugula sogo ye farafinna mansaw a b'u wele ka taa i k'a dɔn i ka bɔnɛ jigin u kan k'a sɛbɛ f'u ye maa si se k'a fɔ ko n kɛ ko o kumana ko min ye i k'a dɔn minisiri min tun ye i k'a dɔn k'a fɔ marabaajuguw ka minisiri a waati la olu tun bɛ jagoya fanga min da gouvernɛrw kan k'o kelen de bɛ ka d'anw kan i n'a fɔ san 100 tɛmɛnen ninnu waleya k'o de bɛ ka kɛ anw na bi wamisiriw an sama a ko i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maliden fanba ye a la k'olu y'u ta to Ala ma koyi sabu ni se t'i ye k'i b'a to Ala ma ko a kana k'a ɲɛna ko Ala bɛ jigin ka na an kun ma bɔ dɛ k'an k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ka ko ka ca Ala ka ko ka ca maliden dɔrɔn ta ma wa k'a b'a dɔn k'a fɔ ko anw ka latigɛ ko i k'a dɔn an yɛrɛ ma wuli k'an jɔ kolo la Ala k'a latigɛ k'a ka sɔrɔ i yɛrɛ ye jeleda bila a la ko dɔw b'a fɔ ko n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ wa k'i yɛrɛ dɛmɛ ko Ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ ko yala ko anw bɛna yɛrɛ dɛmɛ dusu ta tuma jumɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka galabu sɔrɔ tuma jumɛn k'an yɛrɛ da kan ta an bolo la dɛ a y'o to min sigi k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko kɛlɛjugu dɔ wulilen don ko sɔngɔw k'u yɛlɛnnen don ko sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ ko sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ ko tiɲɛ don ko sabu min nana n'o ye yanni i ka kabafɛnba fofo la fɛn min y'a fofo i b'i kaba o de la ko jɔn bɛɛ kan k'a dɔn k'a ko lakanabaliya ɲɔ kojugu ko yala o de nɔ tɛ i k'a dɔn gɛlɛya in ye wa o nɔ b'a la ko ma an kan ka fɛn min ɲɛɲini bi o de ye lakana ye fɔlɔfɔlɔ n'o sɔrɔla nin tɔw bɛɛ lajɛlen bi sabati o kumana ko min ye an ka jamana ye an bɛ yɔrɔ min bi kɛta fɔlɔ min bɛ yen maaninfinw n'u bolola hɛrɛ ani nikun olu ka lakana ko e ka bɔ Bamakɔ da fɛ dɔrɔn n'i bɔra Bamakɔ da fɛ i bɔra Mali la k'a sabu kɛ mun ye ko hali i k'a dɔn haju ɲininkɛlaw n'o ye sondage kɛlaw ye olu fɛn fɛn ye sondage kɛ a bɛɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko anw bɛ Kamayongo la Bamakɔ yan ko k'a sɔrɔ koba kuntan don ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kunkɔrɔta kisɛ kelen t'an bolo n'i ye jamana
jamana dogodogo ɲɔw lajɛ jamana caman cɛ marabolo ka taa se saheli bolo ma ko n'i y'olu lajɛ ko kunkɔrɔta kisɛ kelen t'a bolo nka an bɛ kamaɲɔgɔnko la bamakɔ yan nɔ o kumana k'an bɛna wuli k'an jɔ kɛlɛ jɔsen ka don jumɛn maliden bɛna dusu ta don jumɛn k'a yɛrɛ da kan ta bala yaasa ka an yɛrɛ bɔ ni gwɛlɛya in kɔnɔ san tan gwɛlɛya in kɔnɔ min ni a bandenw ma fɔ an ye fɔlɔ ko sɔnikɔrɔ ko tɛ han c'est sans rancune. Wamsiru Azama a ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon bɔli don. Kɔrɔmɔrɔ nin kɔrɔfɔ ninnu dɔw tɛ se ka tɛmɛ jagoya la n'a hakilina ma yaala. A bɛ yaala. Bawo anw yɛrɛ ye bɛ taama a ye min fɔ Wulibali de don. N bɔra san kari tɛmɛnen juma kari sibiri. Poste de sécurité yaro a renouveau yɛrɛ kibaruya caman ɲini a la. O min bɛ yen olu fana sigida bɛɛ wajibiyara k'u ka latigɛ labɛn k'a di donsow ma. Parce que kɛcogo wɛrɛ to Mopti mara ala yɛrɛ olu kunnaja donsow b'olu fɛ yen n'i ye ba tigɛ tɛnɛnkun ayi ko i bɛ dɔrɔmɛ 10 bɔ ka bɔ Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ 10 ka bɔ Mali kɔnɔ a transport de y'o ye ka ba tigɛ kulu na dɔrɔmɛ 10 i bɔra Sogo fana an y'a kibaruya sɔrɔ Sogo olu ka organisation maa ɲɛmaw ko maliyɛn bɛ Sogo fɛ u tɛ bagan fɛ u tɛ bagantigi fɛ u mago tɛ bagan labɛn cogo la bɛɛ ko Sogo nka maa si t'a dɔn bagan de kan ka se ka makara k'a labɛn kungo jumɛn labɛnnen don k'o ye baganw gɛn ani kɔni y'a mɛn n'a jara fɛn dɔ su don dɛ jɛgɛ su sogo su ani nanfɛn su a tɛ fɔ ko n'a jara ten dɛ fɛn dɔ su don tellement que ministère de l'élevage yɛrɛ o direction nationale n'i yɛrɛ taara o lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'i ye direction nationale de l'élevage dɔrɔn ye i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la élevage bɛ minɛ kɔnɔ jamana marabaaw mago tɛ a la wa cakɛda min sigira ko yaasa ka baganfuraw dilan n'o ye laboratoire central vétérinaire o fana ala n'i y'o jigitigɛ b'i fa o fana bɛ minɛ kɔnɔ minɛ wa o yɛrɛ ma deli ka baganko don jate la bon aw jamana marabaaw ko aw bɛ Sogo fɛ a filɛ dɛ Sogo bɛ se ka lasɔrɔ ni bagan ma sɔrɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ insécurité a ko tɔ bɛ dabila waati kuruna sanga o n'a ta bɛɛ lajɛlen yan'a ka taa sugu la Kɔrɔmɔrɔ ko yela mun de kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen i k'a dɔn ni Mukutari Wani ye min bɛ tali kɛ indicateur la olu ye kunnafoni dɔ sɔrɔ ka bɔ RFI yɔrɔ o kuma ko min bɛ tali kɛ Mukutari Wani na ko ale kunkanko kibaruya ye nin ye ntɛnɛn tɛmɛnen Kɔrɔmɔrɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o kuma na ko ŋunuŋunukanw tun y'a yira k'a fɔ min ye minisiri ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Bandaw ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye i k'a dɔn k'a tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na i k'a dɔn k'a tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na k'a tun b'a fɛ ka kɔsɔ ka digi i k'a dɔn k'i yɛrɛ ɲini ka Mali bila Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko o kɔni kɛra kibaruyaw ye minnu lasɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ tile 2 o kɔfɛ Badiriba ko k'olu ye kibaruyaw ni kunnafoniya dɔw ni k'o lasɔrɔ ka bɔ RFI i k'a dɔn a n'a baarakɛla dɔw yɔrɔ olu ko maa 5 bonyanko minnu ni tɛgɛ kun dara u la i n'a fɔ kabi mɛ kalo tile 24 hakɛto ɲini ka marakɛbaw fɛ i k'a dɔn ne ka t'u bila yɔrɔ la n'o bɛ kati kofɔ o kuma k'ale bi an bɛ donni minɛ ko bi o ko hali n'u nan'u ka denbaya la ko o kuma ko u sago tɛ u yɛrɛ la o fɔ ma ko résidence surveillée k'u b'o minɛ kɔnɔ o kuma ko min bɛ tali kɛ Bandaw ani Mukutari Wani nɔ k'a bɛ olu kofɔ u ma kofɔlen ninnu cɛ ma o ko o kuma k'olu ye kibaruya min sɔrɔ k'a fɔ ko Mukutari Wani nɔ k'a kibaruya n'a kunnafoniya ko a yera i k'a dɔn k'a fɔ sigida la région min ni u bɛ dancɛ kɛ ni Côte d'Ivoire ani Burkina ye o kuma ko senfɛ min bɛ tali kɛ Mukutari Wani la k'a n'a ka chauffeur kɛ kɔni yera a ka katikati kɔnɔna na o ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o ko min ye communiqué officiel n'o ye kibaruyaw kɔni ye o dira o ko Mukutari Wani kabi wale in kɔni kɛra fɔ bi nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka i k'a dɔn i nun da Bamakɔ kɔ kan o kuma ko nka ko waati min na tɛgɛ dara a la nin yɔrɔ kofɔlen in na k'u y'a sɛnsɛn ka Bamakɔ lasɛgɛrɛ Badiriba ko message officiel k'o kɔni cira force de sécurité ma walasa min bɛ tali kɛ nin ma kofɔlen in na Mukutari Wani nɔ ko i k'a dɔn ko a yera Burkina ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko yɔrɔ la min n'o o région kofɔ hali n'o na kɛ dɔwɛrɛ kɔni ni ma fili n'a kɛ Sikaso mara yan fa ye o ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko Mukutari Wani nɔ k'a tun b'a fɛ k'i labɛn i k'a dɔn ne ka taa o kuma na nin yɔrɔ ninnu kofɔlen na nka k'olu ye kibaruya minnu lasɔrɔ o de ye k'a fɔ a kɛrɛfɛmaa dɔw ko k'a tun bɛ taale furakɛli la n'o tɛ a bɛ boli n'a Mukutari ka boli a ye mun kɛ n'a bɛ boli mais a fana bɛ se ka bɔ yan ka taa furakɛli dɔgɔtɔrɔso jumɛn bɛ aw ka yenfɛla ninnu na ye a ye farafin fura kɛ farafin fura farafin fura bɛ t'o fɔ fana sa n'o tɛ ni dɔgɔtɔrɔso ko don o bɛ taa Mali kɔni filɛ Mukutari bɛ se ka na n'i y'a ye a taara Sikaso mara la parce que une région malienne qui a une frontière avec la Côte d'Ivoire et le Burkina o man kan ka kɛ dɔwɛrɛ Sikaso Kucala kɔni Kucala bɛ yen Sikaso yɛrɛ cercle bɛ yen o ko nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fura ko de la farafin fura de don
ngono beke boli de baby ko ka mana ga tuwo wati mina yana bi singana ko kuma kan na soro ikado dispositif min kumbe aka ikado dala ko dore farala ulaina fu ya fu tumina ku yo otko ni ka to ni ka sinzi ko yoro bela jelena abismillah ma fe no be giom ikado ka fongi fu akofo ale minye division nyama mi be droit de l'homme no adamadiya hake ikado nations unis ka chide munumbe abe okofo ko ya bismillah badriba ko kuma kan ko mana ke tuwo minye karamogo ba muktarwani o kuma ko nasoro kuma afika to walma ka foka kumba afika durulu fiena ikado ko dalute ma ko nimbulo tabi na foka foko kuma kenya kungangu kibara nyini to tundo o ko ni taka jatarike ga jatneke ko bandaw muktarwan ananyo anaw ukado kabita ma durubu nyangula romru ko lu bela jile ko ni hali nasoro bulu bora uka bokati ikado ku tel lafia mine kono sabu ku ka tama nuka ketaw ulu bela jile be jatimine kono na ali doni mina ambe wati na ko sa nga ko mimbi wula no nyini ke bawi ulu kon no ye jensirigana ne ton ulu kala nyini munye ode ka fo o kuma na ko bolo ka bo ula na manye ka fo ko kuma ko unote kula o kuna ko kon ko mi ba ndaw muktarwan ani ikado ancien chef d'état major particulier o foka se ikado ka fo sécurité d'état manyama koro ani secrétaire général min fana tumbe hakilla jigna ministère de la défense ani ancien commandant kuna nabi Suleiman no dugure kofo ko nun fan fle o kuma ko abena fo ko be jatimine mine kono mimbe ikado sigiro no yukufo ni ku ka du ni ka okufo nga ko fere minbe be ko detenu muno no onima ko fole nunye ko abi alibi ka bi se ga fo ko malabla kusube sabu ku be ikado jatine konnana o ka kan bulu ka bo ukuna ko ode ikado ka fo nyini vebi ni jenseligi na ne ka minge wasiri ayabo indicateur konnana bamgu mutaru nganga fuyu akumba fuyu doro sabu ni be kolosilim nangono ni tora ga bote maunyina ma avogo boldo de na be manga ke boli ni boldo akme panguru taw panguru fana la soro mandi de panguru ta kan no ko ibise ga lala mobli do nyini sa kata jala proba afana na ga chauffeur yele sika so mara kono te ko jugu yele farafin fura ko be boke mutare tiko tiga bana fura ke oredo kama jajo ala magelera ala ganno amina rabbi amta sugula nyama hawa ayo ningamuleni ni chama kalama akula egongo mgu ni parfum ni usulaw nywana ni mata yoro sibulo chikale bosumu eso na jona de ale kona ga somine cheri ole ha andara anana dandigali chama tola ay sigatula sugula ma ukafo kademe ba jekulu foku barkada yanyo masa akuna jarabi anye shongo mi soraye doni sorla kaga dosa mambura msoma so ko kaso akalinga ko ni otike fi wa ambe shongo sangar laga ni shongo mi ambe shongo mi go jode kefa ni fendi ta so dura amba ko jo mi be sangar laka onye shoka ko bi shuma sama diula o soro mandide wole la dundo afa anyeni manyeti beja wode anyeni manyeti be ma ya duguti la gaw njobu duguti ko ni ngalaw ni benyana duguti ko awawo ulu yere shokola rati ulu bi dipa be ubada tubata dongo duguti kira bata laje la hawla ya koloshi de nyejigi sangar laka nyejigi koy wa ngongoro ni tara ulu fe no ibe fe saheli kabakere soro kan ni shoyi wa biya songo ka cha suma be songo bon ko ya yere asongo ka cha suma be songo le nodo barga bi shola koy okmona mi ye gado kuna funi abe do akono nouvelle horizon ba leta ye ouvert no horizon ta ikado ad ale kan no bla sebe ni mi ye ikado songo gele ya isugula ku jama ikado du suma kasabe jamana deunga jamana deun ufuna yuli ka joga ni ngangenye nyimi okmona ka jira ka foko du suma kasami wule ni ko kumana ufuna na ufare fanjugu bo ko ke gerende go ye ka nyeshi furanje fanga mau makoi ate ade ka fola akoko minyi ka do kumbe unchama olukera aiwa fe minyi ka do ministry ale minyi shine do julaya ni ka do okunya unyana bolima ale ni ka do ministry mi mvana nyeshine do furubacha ani ka do maya tabulo olukunya nyana bolima oku ka do ulika jo chama ngera minyi gouvernement ye ko ni bana kulukoto ka benga ka do ko sabati ya moria fana di
k'a sabu kɛ mun ye ko kumana ko fɛn min ye kɛlɛ ye ko o bɛ sen na fɔlɔ kɛlɛ min n'o ye coronavirus o kɛlɛ ye o kumana o n'a ta bɛɛ i ka dɔ gwɛlɛya fana n'o ye sɔngɔ gwɛlɛya o nana fara o kan o kɛra sabu ye jamanadenw u dusuma kasara diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i ka dɔ sɔngɔ olu kundama kan nka fɛn tɛ bɔ a la bilen sɔrɔ dun sabatilen ba tɛ n'i taara an ka dɔgɔfiyɛw la ko i ka dɔ dungafɛn ɲini kɔnɔ ko an b'i sɔrɔ k'a sabu kɛ sɔngɔ o yɛlɛnin ye fɛn min i ka dɔ kununko juin kalo in tile 22 ba 2021 san na fangabulon ɲɛmaayaso da la maaw wulila ni ka t'u ka dusumakasa jira o kɛra ni sigi tɛntɛrɛ ye ka tila ka sɛbɛn k'o ci maa ɲɛmaw ma janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ jama a kuma bonya kosɛbɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min min ye nin wulikajɔ kɛbaw ye k'u kɔni ŋaniya k'a wasara koyi k'a sabu kɛ mun ye u y'u ka baara min boloda k'a kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a dɔn ɲɛ ka ɲini sɔngɔ gɛlɛya ko la a ka ja jamanadenw bɛ lajaba min kɔnɔ n'o gɛlɛya b'u kan o ye sɔngɔ ko ye fɛn min ye kalo ye a b'o bɔ bi i b'a ye k'a fɔ k'u ni minisiri olu kɔni ye ɲɔgɔn ye nka taamamɛnɛ sisi ma bɔ fɛn min ye i k'a dɔn juin kalo ye kununko ko i k'a dɔn u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa laɲini kɛ o kuma o kɛra ni sigi tɛntɛrɛ ye sigi tɛntɛrɛ min ni u taara o kɛ i k'a dɔn fangabulon ɲɛmaayaso da la ayiwa ko gouvernement a ye ladu kɔni ta u ye k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen nin kɔfɛ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ fɔ ɲɛ ka sɔrɔ sɔngɔko la a ka bɛn maaw jufa da ma yaasa i k'a dɔn gɛlɛya min b'an da la ani i k'a dɔn an bɛ ɲani min na dɔ ka bɔ o la ten sa ɔ min ye i k'a dɔn ko bureau exécutif olu ye ka ɲɔgɔn ye kɛ ayiwa u tilala ka sɛbɛn kɛ o sɛbɛn min ni u y'o kɛ o taara di fangabulon ɲɛmaa ma ayiwa ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ayiwa ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ma dɔgɔkun kelen nin kɔfɛ layidu min taara n'o ma timɛ a dakɔrɔ don olu b'a ta a dakɔrɔ la u bɛ bɔ k'u ka taamaw kɛ o kumana sugu ko ni sɔngɔ ma ɲɔngiri i b'a ye k'a fɔ ko ni jɛkulu olu kɔni tɛna u ka kɛlɛ jigi so abada min ye jɛkulu in yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka kuma lasela n'o ye i k'a dɔn Amara Kaba Jakite ale i ka dɔn ani i ka dɔn madame Aïssata Bokoum olu ye i ka dɔn tɔnden ye jɛkulu in kɔnɔna la olu ye i ka dɔn wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka jamakulu ye n'o ye délégation ye k'u kɔni ni Choguel ko kala Mayiga yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn ye nka sɛbɛn a kun kan ka di maa min ma i ka dɔn k'u y'a d'o ma u ka k'a ka chargé dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen don maaya koɲɛw ɲɛnabɔli ma a n'a fɛɛrɛ tigɛtaw olu koɲɛ ɲɛnabɔli ma min bɛ fangabulon ɲɛmaayaso la n'o ye primature ye k'u y'o d'o ma a bɛ fɔ o ma ko conseil technique chargé des affaires sociales ayiwa min y'i k'a dɔn ko ale ka taa sɛbɛn di o kumana k'u ka cikan lase ale fana ye layidu taw ye k'a fɔ ko sɛbɛn min dira ale ma k'a bɛ s'a se yɔrɔ la a kan ka di maa min ma k'a bɛ di o ma ni i k'a dɔn ale fana y'o layidu ta u ye k'u y'a jira k'a fɔ u ye sigi ka kuma min kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bakurunba la u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la k'o walawala nka i k'a dɔn da dumuni fɛn fɔlɔ gɛlɛya k'o de y'i k'a dɔn gɛlɛya ye bi min ni o yelen don maaw fɛ joona joona i b'a ye k'a fɔ ko nasansigi fiɲɛyalen don cɛw yɛrɛ jufa fana sɔgɔlen don bi min ye k'a dɔn musolakaw ye k'u bɛ taa sugu la u bɛ segin ten nasansigi foyi t'a kɔnɔ o kumana ko min ye k'a dɔn da dumuni fɛn fɔlɔfɔlɔw ye ko k'a sabu jugu kɛ o gɛlɛya jugu min bɛ an dala bi ko musow ɲaninen don dɛ nasɔngɔbɔlaw ɲaninen cogo min musow ka ɲani ka jugu n'o ye k'a sabu kɛ olu de bɛ taa sugu la olu de bɛ taa dɔgɔfiyɛ la janjo masa olu de b'a gɛlɛya dɔn o kumana foyi nka an tulo tɛna ye k'a fɔ ko min dira k'o ma bɔ walama ɲɛ nasɔngɔ dafa o y'aw b'a ɲini ka siga don cɛ ni muso cɛ ka danaya tiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dɔgɔfiyɛ nɔ don dɔw yɛrɛ la b'a fɔ ko n'an ka taa awɔ a tɛ se ka san ko i yɛrɛ ka taa san sogo 600 700 mais ni ala o kɔrɔ de ko zo mi daw ɲina wala nka wasa do cɛ kurulen da o fana dun fana bɛ sɔn ka yɛlɛ o fana bɛ yɛlɛ o fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de o yɛrɛ tɛ sɔrɔ dɛ cɛ kurulen ka gɛlɛn ni y'a fara tɔ bɛɛ ye bon i b'a dɔn min don sisan chasse au Messi an bɛɛ ka Messi minɛ de daminɛ sa k'a ja k'a conserver o ɲinɛ dun jamana ye olu wari tɛ dɔw la o olu caman bɛ yan bi wari tɛ dɔw la o kuma ko gouvernement k'a lajɛ k'a ka hami ka miiri denbayaw la i k'a dɔn k'a fɔ denbayaw hinɛ k'u minɛ ten sa kuma kun cɛra n'o ye ade a ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon boli don janjo masa kɔrɔmɔrɔ u ka nin taama ye an jigi b'a la k'a fɔ gouvernement na wuli ka jɔ kɛ a la u ka lamɛn dɛ an ye min fɔ sogo ni jɛgɛ kɔni tɛ fiyewu tulu fo n'u ma nin kura fiyɛ a politigiw la a baara labɛn a ɲɛ tɛ sɔrɔ dɛ aw tɛ se ka sous secteur bila minɛ kɔnɔ ko jamanadenw ka lafiya kɛ o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ o
adun bɛɛ ka fisa k'anw ka taa sogo bagan sa sigiɲɔgɔn jamana la ko ka n'o dun yan nɔ o kɔni o ye kojugu de ye o ye diɲɛ kaleli y'a kunjugu de express de ko kumanen don kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ o kuma na ko min n'o bɛ tali kɛ secteur minier ani énergie o ko olu ka revue n'o ye ka jateminɛ baara kɛlenw ni baara bolodalenw olu y'o baaraw kɛ o kuma ko baara bolodalen 23 bonyango min kuntalama bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn sefawari a miliyari 73 la o ko olu baaraw bɛ sen na express Bamako a y'i kanto n'o ye karamɔgɔ Sidibe ale ka fasiri don ko minisiri min ɲɛsinnen don an ka dugujukɔrɔ nafolo ani k'a dɔn di n'o ye courant ni ji kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ye n'o bɛ Lamini Seyidu Tarawele kofɔ kɔrɔmɔrɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen ka bɛn kalo tile 21 na n'a bɛ juin kalo kofɔ o kuma k'ale ye baara dɔ ne ka o da i k'a dɔn k'a fɔ dayɛlɛ baara minnu n'a bɛ boli sigi la sigi min ne y'a siɲɛ 9 n'a ye k'a fɔ ko 9e session revue des secteurs miniers et de l'énergie o ko nin kɛnɛ kan maa minnu n'olu ye baɲumankɛtɔnw ni dɛmɛbaaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu ka kɔrɔfɔ lasela n'u ka kɛnɛ yɛrɛ maa ɲɛma o bɛ n'a fɔ Adelbert Nisimiri ale kofɔ ale min yɛrɛ ye Banque africaine de développement olu ka i k'a dɔn k'a fɔ maa ye min fana bɛ yen n'a bɛ partenaire technique financier n'o ye PTF ye ni ka olu ka maa ɲɛmaya ko a tun b'o jɔyɔrɔ fa Adriba n'o ye karamɔgɔ Sidibe ye a ko secteur minnu n'olu filɛ nin n'o ye k'a dɔn dugujukɔrɔ nafolo ani courant ko o kunkan ko kibaruya ko nin ye laadala ye u bɛ sigi minnu kɛ k'a jateminɛ san minnu kɔnɔna na n'o ye san mana kɛ i k'a dɔn baara minnu bolodalen don baaraw bɛ danga jumɛn na minnu kɛra minnu ma kɛ majɛngɛ bɛ minnu na i k'a dɔn ni kura kan ka fiyɛ minnu na bayɛlɛma kura minnu n'olu kan ka se ka don ko ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ cakɛdaw ye walima ninnu ye i k'a dɔn jamana a niminɛyɔrɔ dɔ ye n'o ye dugujukɔrɔ nafolo ani kuranko kunkanko kibaruya o ko nin baara ninnu a nundo baaraw senfɛ minisiri Lamini Seyidu Tarawele k'ale kelen ka kɔrɔfɔ minɛ k'a ye k'a dɔn bisimila ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu bɛ k'a fɔ olu ka baara bolilen don ni minɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛ boli nin kɔnɔ o ko kuma na ko fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu n'olu bɛ senna bi k'a ka kan a ka fura k'a jɛya walasa min ye dugujukɔrɔ nafolo ani ka se anw ka gɛlɛya minnu n'o ye kuranko ye ko fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini o la teliya la i n'a fɔ baɲumankɛ tɔnw ko kuma k'u ka laɲiniw ye minnu ye o ko projet 23 in kɔnɔ i k'a dɔn wulikajɔ fanbaw cayalen don kosɛbɛ a baara minnu n'olu bɛ senna minnu fana bɛ yen n'olu dagunna o minnu bɛ yen ni majɛngɛ bi o la o kuma ko jateminɛbaw bɛna boli nin bɛɛ lajɛlen kan dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se k'a ta ka ɲɛsin Mali ma cogo min walasa dugujukɔrɔ nafolo n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka dugujukɔrɔ nafolo olu bɛ se ka kɛ jamana yita ye cogo min ko minisiri i k'a dɔn Lamini Seyidu k'a y'i sinsin o kɔrɔfɔ kan dɛ ko baw ko n'i y'a ta k'a jateminɛ furancɛ fanga i k'a dɔn k'u ka wulikajɔba dɔ bɛ tɛmɛli o kan ko nin ye yɔrɔ min bɛɛ bɛ kule ni a ye bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ ni a ye ko k'a sɔrɔ fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ a la Adriba ko minisiri Lamini Seyidu Tarawele k'a ni i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka nin sigi in senfɛ n'a ye nin nundon baara ye i k'a dɔn o minɛ a y'a jira k'a fɔ jigiya minnu n'olu bɛ yen olu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuranko sira la ko central ba dɔ ka kan ka se ka daminɛ ko baaraw bɛ sen na central solaire o bɛ na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Cagadugu Jalakɔrɔ min bɛ Kati cercle ne ka o kofɔ o Cagadugu Jalakɔrɔ central kɔrɔmɔrɔ k'a bɛ taa i k'a dɔn mégawati 50 bonyango la o de bɛna se ka labɛn o yɔrɔ kofɔlen la o t'a bannen dugu min fana bɛ yen n'o bɛ Tuna kofɔ Tuna k'o bɛ bila cercle kɔnɔ i k'a dɔn ko central fana bɛ sigi sen kan central min n'a bɛ taa i k'a dɔn mégawati 90 ani i k'a dɔn k'a fɔ sabala o ko ni o baara bɔra yen kɔrɔmɔrɔ ko san 2021 kɔnɔ o baaraba minnu n'olu bolodalen don hydroélectrique minnu n'o ye barrage minnu bɛ yen i k'a dɔn ni kura bɛna fiyɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la o ko fɛɛrɛw ni dabali minnu labɛnnen don Selenge ani k'a dɔn k'a fɔ Goyina olu yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ majɛngɛ minnu n'olu bɛ i k'a dɔn o kuran sɔrɔ kow la i k'a dɔn wulikajɔw bi sen na ko baaraw o kuma ko dɛmɛbaw kana o ko ni k'o bila k'o mɛn ko fɛɛrɛ ka tigɛ o ko la teliya la ko kɛɲɛ n'o bɛ i k'a dɔn kɛɲɛ kofɔ i k'a dɔn ko central wɛrɛ bɛ baaraw bɛ i k'a dɔn nun don yɔrɔ kofɔlen la mégawati 56 o ko n'o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen sera ka labɛn ko an ka jamana na se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ sɔrɔ a ka k'a yɛrɛma hɔrɔn ye kuranko sira o la sabu ko gɛlɛya minnu b'an na bi kɔrɔmɔrɔ ko dɔba ye i k'a dɔn k'a fɔ kuranko ye o kuma ko nin baara minnu bɛ sen na o kuma n'olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o na se ka sabati i k'a dɔn k'a fɔ kuranko senfɛ Adriba ko maa wɛrɛ ye foli ni tantulu ta ne ka ɲɛsin ministre de l'énergie et de l'eau ma n'a bɛ Lamini
nga fɔ Lamine Seydou Traoré ko fɔ i k'a dɔn k'a ye a fo k'a barikada sabu ko kabi k'a dɔn wulikajɔ minnu n'olu ye o kuma kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye n'o ye groupe SAR o ɲɛmaa ye ko a k'a ma ko Jaaje Amadu Sangare ale y'a yira k'a fɔ o kuma u ye baara minnu ni k'u nun don k'a baaraw a senna teliyara kosɛbɛ ka sababu kɛ ministre ka i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ n'a ka laɲini o ye o kuma ka a kɔrɔmasuru yɛrɛ ye mun ye o ko u ye bolonɔbila ni ka o kɛ Bamakɔ mairie ba fɛ mais de district ye ni k'u bolonɔbila k'a fɔ ko ɲama minnu n'olu bɛna lasɔrɔ Bamakɔ n'a ma kafo la o ɲamaw bɛɛ lajɛlen bɛna taa fara ɲɔgɔn kan ni ka taa bayɛlɛma i k'a dɔn yɔrɔ la yɔrɔ min n'o bɛ Sanankɔrɔba kofɔ o bayɛlɛmali simin filɛ vraiment k'o bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ courant ni ka o di i k'a dɔn sigida ma n'o ye Bamakɔ a n'a ma kafo ye ɲama bɛ latunu wa ka ɲama yɛlɛma k'a kɛ i k'a dɔn courant ye k'o bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sanankɔrɔba a central k'i k'a dɔn ko musaka min bɛna don a la k'a bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ CFA wari miliyari 130 bɔɲɔgɔnko la wa a bɛ kɛ sababu ye maa 6,000 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ baara sɔrɔ n'o ye bada baara ani ka taa ka na o baara o ye k'o kuma ko min bɛ tali kɛ nin central in fana a bɛ na i k'a dɔn tɔni minnu ni k'olu bayɛlɛma a bɛ taa i k'a dɔn tɔni 1,500 la o kuma na i k'a dɔn k'a bɛ mégawati minnu di o bɛ taa mégawati 40 bɔɲɔgɔnko la i k'a dɔn k'o kuma ko min bɛ tali kɛ nin yɔrɔ in na o ko bonyamasegin fana bɛ ta ka ɲɛsin Sanankɔrɔbaw ma kɛrɛnkɛrɛnnena monsieur le maire o kuma na Mamadu Zan Traoré ale n'a ka cɛdenw minnu ka fara jamana kan i k'a dɔn wulikajɔ hectare 80 baara in bɛna kɛ o de kɔnɔna na k'a bɛna kɛ sababu ye Bamakɔ bɛna sanuya wa a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ courant ka se ka lasɔrɔ Bamakɔ a n'a makafo bɛɛ lajɛlen groupe SAR maa ɲɛma Jaaje o k'a ma Amadu Sangare ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ directeur min bɛ énergie solution système kunna n'o ye ESD n'o ye Fode Ibrahima Magiraga olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ an bɛ danga min na ko bi ni kow tora o cogo la o tuma na ninkura bɛ fiyɛ nin baara ninnu na wa wasaba bɛna sɔrɔ a la sabu ko ministre de l'énergie de l'eau k'a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ teliya la walasa kuranko gɛlɛya min n'o a woyemaden tɛ fɔ ka ban i k'a dɔn ko fura ka se ka sɔrɔ a la wa Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i k'a dɔn kuranko sera o kan fara ɲɔgɔn kan la nin ye karamɔgɔ Sidibe ale ka sɛbɛn ye an y'a bɔ Express de Bamako kɔnɔna na n'o sera ka kɛ o bɛ diya an ye dɛ o bɛ diya an ye hali tɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ la dɛ dɔ kɛra koyi n'Ala sɔnna nka ni a ɲɛnabɔra an fana ka s'a minɛ ko la sabu tuma dɔ la ni fɛn ye ni fɛn ye labɔli kɛ anw tɛ s'a minɛ ko fana na fana jamana in fana ye dɛ an bɛ marakɛbaaw ta fɔ an k'an yɛrɛ ta fana fɔ dɛ sabu ni fɛn ye labɔli kɛ dɔrɔn anw ko a minɛ ko kɔni anw tɛ se o la bilen o kumana u k'a teliya n'o tɛ kuranko a gɛlɛya b'an kan dɛ a gɛlɛya b'an kan nka nɔ na bɔ a ko la nɔ bɛ bɔ a ko la ni Ala ka jɛ hakilina minnu talen nin Ala k'o kɛ ɲɛtaa ye awɔ janjo Musa an bɛ annonceur ta ni annonceur ta i k'a dɔn sɔmiya donda an b'o la ni sɔmiya donda sera i b'a ye k'a fɔ fiɲɛbaw bɛ ci san fiɲɛw n'olu wulila an bɛ jɔrɔ ni yiribolow ye ani k'a dɔn kuranfiliw an bɛ jɔrɔ ni ninnu de ye ko ni k'a dɔn k'a fɔ bagabaga ni balawu fana gulonnen b'an kunna diɲɛ don o don nka sɔmiti k'a fɛ fɔ sɔmiya ka se ko samiya dondaw ko caman bɛ daminɛ anw fɛ yan nɔ juin kalo kɔnɔna la hali bi i n'a fɔ ɲinanta in fana bɛ ka sɛnsɛn cogo min ta ko kuma samiya ko tuma dɔ la n'a ɲana a ɲɛma a kuntala kan ka taa kalo 3 bɔ ɲɔgɔnko la ko nka ko min ye k'a dɔn nin ɲinanta in ye k'a bɛ ka daminɛ cogo min na ko k'an ka maa lasɔmi fɛn dɔ la koyi fiɲɛba ci ko fiɲɛba ci min filɛ nin ye ko a kasara ntan tɛ dɛ ko fiɲɛ tɛ wuli abada ni a ma kɔlɔlɔ se yɔrɔ dɔ ma o kumana ko min ye k'a dɔn an b'an ka i k'a dɔn jiboli siraw bɔ cogo min na ka samiya ɲɛsigi an kan ka i k'a dɔn jiribolo kana fana o fana kɛ ka samiya ɲɛsigi ka jiriw kana ka i k'a dɔn baaraw k'olu bolo da ayiwa min ye i k'a dɔn an bɛ se ka kisi jiribolo olu ni jiriw yɛrɛ binnu ni o bolofaraw ma ani kuranfiliw tigɛli ma ka na kɛ gɛlɛya ye an bolo fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jiriw ye ko kanani kɔni ko o ka kan samiya donna in na yaasa jiribolo minnu fana bɛ kuranfiliw sanfɛ o dɔ faratɔ kana na kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin kuranfiliw ma ko nin balawu min filɛ nin ye ani ni gɛlɛya min filɛ k'a gulon b'an kunna an ka jate tɛ s'a ma ko min ye k'a dɔn an kana nin kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye an kana nin kɛ i k'a fɔ i n'a fɔ ko n sen t'a la ko bɛɛ de kungo ye nin ye ko n'i y'a ko lajɛ a kundama bonya fara a dɔgɔya kan kasara ye kasara de ye dɛ jɛgɛdenni ni jɛgɛba bɛɛ bɛ wele ko jɛgɛ o kumana min ye i k'a dɔn jiriw tigɛli ye o wajibiyalen don an kan nka min ye sɔmiya donda ye n'a surunyara ta an b'a ye laadalako la i bɔra k'an ka nti cakɛda min ko fɔ n'o ye énergie
énergie du Mali olu be wuli ni ka jiribolo tigɛw ko olu bolo da sirabaw olu taabolo kan ani ka dɔ jiribolo minnu bɛ i ka don ka nɛgɛjuru olu siraw ko olu a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye u bɛ wuli k'olu tigɛliw daminɛ nka caman bɛ kɛ i ka dɔ sirabaw de kan u ka bɔlɔnkɔnɔnaw fana lajɛ dɛ min ye i ka dɔ k'a fɔ u ka poto minnu bɛ yen i b'a dɔn jiriw bɛ bɔlɔnw fana kɔnɔ ko fiɲɛbaci min bɛ senna nin ye ko a farati ka bon i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw an caman bɛ an bɛ kin minnu kɔnɔ i b'a ye ni fiɲɛw tora ka wuli sɔmiya mana se a tiɲɛniw ka bon nka kuranko tiɲɛni ye kasara ye min kunbɛn man di o kumana i b'a ye k'a fɔ bɔlɔnbɔlɔnni caman bɛ yen kuran kɔni i ka dɔn a filiw bɛ o kɔnɔna la a ka ja an ka dɔgɔfiyɛw fana na i b'a ye o cogo kelen don fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka meriw ye k'olu bɛ labɛnw kɛ ni i ka dɔn sɔmiya surunyara u bɛ jiboli siraw n'o ye kanivow ye u b'olu bɔ cogo min na jizonko o bɛ se ka nɔgɔya ko min ye EDMSA ye ale fana a bɛ wuli ka jɔw kɛ ka jiribolo tigɛw kɛ cogo min na i ka dɔn jiribolo a kana na kasara se kuranfiliw ma an'u ka potow ma ko nka ko olu bɛ wuli a nɔfɛ u b'a senna teliya nka caman bɛ kɛ i ka dɔn sirabaw olu dabolow de la ayiwa jiriba minnu bɛ sirabaw da la ko min ye i ka dɔn maliden caman ye an bɛ a ye an ka kuranfiliw gulonnen don an kunna an yɛrɛ ka so jiriw olu bolow gulonnen b'a kunna ye maa si tɛ jiribolo tigɛ maa si tɛ fɛɛrɛ kɛ ka i yɛrɛ lakana o kumana k'an ye i ka dɔn a to énergie bolo olu dun ta caman ye sirabadaw ye u ka bɔlɔn furancɛ denw man ca o kumana ko min ye olu ka kuranfiliw ye u b'o makaran cogo min bɛɛ de kan ka i ka dɔn i ka so fana makaran ten fɛn min ye jiriw ye i ka dɔn olu bolow ka kana an ka sigidaw la k'u bɛn i ka dɔn bɛrɛ ma ni lahala min filɛ nin ye ko samiya kɔni sera ka ban lasɔmini ni hakililakunu don ko ni samiya sera sanfin tɛ taa fiɲɛ kɔ fiɲɛbɔ tɛ taa gɛlɛya kɔ o gɛlɛya minnu filɛ nin ye ko n'o dabɔra dɔrɔn ko bonjour les dégâts k'a bɛ kɛ bonjour ko bonjour les dégâts de bɛ o kumana min ye i ka dɔn ko hakililakunu ka kɛ o opération Amikan ko o kɛra waati min na i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ka kɛ sunu bɛɛ la tunu i k'a dɔn ko a kɛra mankan caman ye a waati la a nana bɛn ni sɔmiya donda ye k'a sɔmiya kɔni kɔnɔ tiɲɛ don Amikan kɔni i k'a dɔn kari-karilu ni tanga yɛrɛkɛw kɛ nka samiya kɔnɔ ko tɔlikolo yangalen ma ye maa si kunna fiɲɛ wulila yan nɔ ko tɔlikolo ma ye k'o sabu ye mun ye ko dɔw bɛ u ka i k'a dɔn baaradaw an'u ka i k'a dɔn maamagoɲɛ yɔrɔw ka olu sogolo k'a sogolo ɲɔgɔn ka ten i k'a sɔrɔ a ma labɛn ka ɲa ko ni fiɲɛ kɔni wulila ka se hakɛ dɔ la k'i b'o tɔliw de furabululama y'an kunna ten ko tɔli fɛ yen olu bɛ yaala la an kunna ten ko Amikan ka baara in kɛ sa ko a ma kɛ koyi k'a sabu kɛ kiosque fɛn fɛn kun bɛ yen ni a kasara bɛ se ka sɔrɔ olu la k'o caman kun cira ka bɔ yen o kumana k'a kɔni gɛlɛyara nka nin kɛwale min filɛ nin ye n'a bɛ senna bi ko kiosquew bɛ ka segin ka sigi u nɔ la tuguni dɛ ko n t'a si dɔn ko o caman bɛ yen gwatani si bɛɛ jɔlen don sisan o kumana u b'a jira k'a fɔ k'an man ka nin ko in kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye Aja ni y'ale ka nɔbila ye an y'a bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon bɔli don annonceur Kɔrɔmuru an b'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen o ka fo waati bɛɛ an kɔ kosɛbɛ an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire min bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo la ko a kɔni ye a ɲini i k'a dɔn furusa k'o ɲini Simon Yvette Gbagbo ale fɛ André Laurent Gbagbo ko mun kɛra tun k'a bilara pewu ko k'a jɛn'a muso fana kɔ a ye furusa ɲini cogo o cogo bɛn kɔnɔ ko ɲɛma sɔrɔ la ma ɲɛ min kɔ u bɛ kiri kan Patiri Kɔrɔmuru i k'a dɔn waati koron kama Mandela fana ye nin kɛ Mandela ale fana bɔra a ye wini bila ani a fɛn a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ fɛn dɔ ɲɛ tɛ fɔ si bɛ dɔn an ka taa an ka yamɛ Kɔrɔmuru k'a fɔ ko nin kibaruya Simon dun sewara a kɔni jɛlen don a dun sewara Gbagbo bila don tiɲɛ Simon i jigitigɛ b'o sa ala kosɔn sa n'o tɛ Mandela fana y'a kɛ o nka a tɛ kɛ gansan daɲɔgɔn ma n'o ko ka ca ko ka ca nka ko nin kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kibaruya jɛlen ye min bololɔbilala Bataki yɛrɛ la ko a ka avocat dɔ fɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Laurent Gbagbo ale min yɛrɛ ye i k'a dɔn Côte d'Ivoire masakɛ kɔrɔ ye Kɔrɔmuru k'a kun y'a kanu k'a fɔ min bɛ tali kɛ a muso la n'o ye Simon Gbagbo ye i k'a dɔn ani min n'u furula kabi san 1989 san 1989 fɔ bi o kuma i n'a fɔ kun fara ɲɔgɔn kan la min ye Bataki ye a kɔnɔna kunkanw kibaruya kɔni ye u ɲɛsin k'a dɔn jugement min ɲɛsinnen don ko consultation matrimoniale n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn furumaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu ni hakɛ minnu kan ka se ka bila sen kan k'u ye Bataki in sɛbɛn ka ɲɛsin u ma waati la waati minnu ne ka i k'a dɔn k'a fɔ furusa k'o ɲini Laurent Gbagbo ko a ye i k'a dɔn o baara ni ka o kɛ o kuma ko kibaruya kɔni kɔnɔ k'a yirala k'a fɔ k'a bɛ waati jan bɔ a kun y'a kanu min ye k'a dɔn Simon Yvette Gbagbo ye a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka maaya n'o y'u ka furu ye
dangasiri o la ko ma ko séparation amiable nga nyema soro o la kororo ko kuma kama nye mingo abikiri bina kun kon gabi o kuma ko min metal ke Laurent Gbagbo la ka koni akoni jigine ko halika boy karo ka fo panguruna ka boy ka do ni yoro ko fole na kumbe ni yoro ina ka yira la ka fo kwa koni ka do akumbera ma min ve na yi wasadu la kosobe o de furumuso were babulo kama ko nadi bamba edre nadi bamba babulo o fana ni to wudnu to de nu batigile ayo tikile halura wai cha jara Gbagbo Gbagbo ayaja ha egar kan Simon Gbagbo boro ku che ikado tariku badu patiri kono ko kibara ka janko sube on politique ni ikado kibara woro chamambe akono nga mingo ni kibara wala kuna foni wala kolo grigné o de ka fo Laurent Gbagbo aya kanu bi ani Simon Gbagbo ukafuru ka sa asabu ke munye ikado ka fo ko kuma na mimbe talike ukonna akana ke halna ma nyefoni jango nge akunya kanu ka fo ka jenyango ikado kabi ka jenyo no ye amiabuli nga kunna manye ku nyeti ka sika sorola kon ye ka do critique la mako lulla wele ni ka kibara to ko duduma ko yela politique bina kunga oni mami ye gatimneke wati mina Simon Gbagbo ali ku vice president nga ona tabbe Laurent Gbagbo tanyo mimbe no metal ke Abdurrahman Sankare la o kuma ko o koninga ikaro ka fo banu sinve o ko kun kanna ka fo ko mi Simon Gbagbo ale kun na nyama yala ga ko nyama soro la Laurent Gbagbo yito kasula ko gelado la ga kambe doni mine ko bi o kuma ka kon kele doki simbo Simon Gbagbo sena wa bi ka nyini furu ka saka sa ka bo uni nyonche wa re kumbe alikata mi metal ke communauté catholique kumbe bismillah mine kaso ke Simon Gbagbo ko communauté la nga ko aye dansigo bela bibi na kabi wati mina ko gelaw do mi woni nyance kunga a bismillah la sabula ko afrumso wara bi no inadi bambay mi ni Laurent Gbagbo ni o ye afrumso ye ko ya bismillah kabi adinguma alhamdulillah mi ye ikado ni ngono nunye wiro de ba nyedo ni nyonche we nyonta politique de buna kon kana kan we nyonta politique ko wati kuruna we nyonta politique de la kuma bala kusure we nyonta ide abe danga mina abeti ya isele ni vanama na ke ka fo ko chamambe ko gacha gele o be akonana ami to kala ko te sigibulo maga gele do mako yi kana balo ako ka chanj mande manchandu ko ni turaga imira do la betashi kuna ya atikubela janyo mbasa bi ambe kuna fori nyongiri ni yoroina aywa ni me dansige bila selu franana wati siba kuruna na minye kado hawaketa koka ka foli la si kado fuseni nyare mabe lasa kata se fonction plus barakela ma madame Touré hawa dambele ale ni dajalo anga foli beno numbela jile araba sibi ale be manantali kado ka fo ankanu ba bado lol karamodo ambe foli kay saba sura kan lame ambe foli kay le jeune Sarkozy sergent Sarkozy et troisième arrondissement na mbafo ka foli ko ke kanyeshi asitu siso male fona e kala l'école karamoe anga foli ben numbela jile ani Adam Jabate anga foli ba yankanu ba bado e janjo na la sona en dinke no Nadiru Touré afana ka maraji be nala e no Araba Traoré dinke no radio Gintana o ka Nadiru ale ka maraji be nala e karido yira na mbiri yere shinie mana obike bako atite bugula nyamana saper pompier yere galaka dalati choy ma bela jile wellendo konyom mina kromro anga ankromso baw musisugu ani modu sisugu ale siwe garalo kaplanga be kan lajani wati na kalabankuru ambi fuli duma amma nyine Isa Gindo ko ani korkos o mash konnana fo ka sekaro ka fo Musa Sanaba Keita kanu bela jile fo Alker Kulubale ani Sorna Shaka Sangare fo ko wale nyumando ka joke ka fo la ka shini rana amina ya rabbi Antoine ani Antoine Bengue Bloferi ani yafmala koro yusuf nyanzra on yala kaje Antoine Bengue do Antoine Bulu Antoine woni Bengue wi kaba ko dingli ani jangne a jangne kam sanwi imana Bengue kam sabe Antoine tabarikala ogma akambe